ayira k'a fɔ mɔgɔ min sogora k'a ye ko a kunsigi cɛyara. Kunsigi cɛya o b'a tigi ka sɔrɔ cɛya ko fɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم فأما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته amalma magazine di Mali TV flebaw ni an sigile an ga tafsiri kene kan min be ke juma o juma magazine di Mali TV kan o bi amena wuli Qur'an suran flana no e suratu Bakara aya keme an biduruna la katanye Allah subhanahu wa ta'ala aya ira ka fo bada auzu billahi minash shaitanir rajim kama arsalna fikum rasulan minkum ko ina fo an ye cili kɛ aw mo ka bɔ ciden na ka bɔ aw yɛrɛw la yatilu alaikum ayatina o ciden o bɛ an ka tɛmɛfɛnw wala an ka kabako o b'olu kalan aw kan o b'olu ɲɛfɔw ye wa yuzakkikum a bɛ aw la sanuya fɛnɛ wa yu'allimukum a b'aw la dɔnniya kitabu la wal hikmata ani kodɔnw na wa yu'allimukum a bɛ tila ka aw la dɔnniya mun na fɛnɛ a b'aw la dɔnniya ma fɛnna lam takunu ta'lamuna aw tun tɛ fɛn min don o ciden cita in o ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam de ko ye a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ko ale ye ciden ci an mɔ ka bɔ an yɛrɛ kun na an delila ka tɛmɛ kuma in kan ko ciden an dɔ de don a bɔra anw yɛrɛw la donc a cikun y'an mɔ k'a bɛ fɛn Ala ka cogoyaw kalan an kan an tɛ minnu don a b'an an na dɔnniyaw la ka kodɔnw fana di an ma fazkuruni azkurukum ko a y'a hakili to ne la fɛnɛ bɛ hakili to la Ala kuma k'a don ko a y'a hakili to na ne yɛrɛ bɛ hakili to aw la washkuruli a ye ne barikada wala takfiruni a kana fitiri waleya ma o kɔrɔ ye adamaden mana kɛ lehalaya o lehala la i ka Ala barikada o kan parce que i b'a sɔrɔ i bɛ lehalaya min na mɔgɔ caman fana bɛ k'o ɲɔgɔnna ɲini a tɛ k'o sɔrɔ o tuma Ala ko a ye ne barikada a y'a hakili to na fɛnɛ bɛ hakili tɔw la a ye n barikada a kana fitiri waleya ma ya ayyuhal lezina amanu a ko he aw minnu dalen don Ala la istainu bi sobri k'a ye dɛmɛ ɲini Ala fɛ ni sabali wa solatu ani seli inna laha i k'a dɔn Ala ta'ala ma a sobirina ko Ala faralen don sabalibaw kan donc adamaden n'i dara Ala la ka ban i mana kɛ fɛn o fɛn ɲɛɲinini na e ka Ala danaya de ye ko ɲɛɲini jɔsen fɔlɔ ye ka da la ko ne filɛ nin ko min kan k'a ɲɛɲini a bɛ ɲa tɔɔrɔ minnu b'i sɔrɔ o ko kɔnɔ ka tila ka sabali parce que e dalen don a la k'a bɛ ɲa wa solatu i ka tila ka seli ka fara o kan nka seli an y'a yira bamanankan la ko seli kɔrɔ ye tuguɲɔgɔnya ye connexion ye c'est à dire i dara Ala min na i ka sabali i tɔɔrɔ minnu b'i sɔrɔ i ka ɲinifɛn kɔnɔ i dusukun sirilen to Ala in na inna laha k'i k'a dɔn Ala ma a sɔn birina ko Ala faralen don sabalibaw kan o de kosɔn i b'a ye hali an yɛrɛ ka diɲɛ laadaw la mɔgɔ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ a jo tɛ ko dɔrɔn nka ni min jo b'a la n'o tora ka dan sago mɔgɔw b'a k'i fana tɔɔrɔ ka bon sa k'i ye dan sago cɛ kan donc Ala faralen sabalibaga kan i b'a misali dɔ sɔrɔ kabi wala taqulu liman yuqtala fi sabilillahi amwatan ko mɔgɔ minnu bɛ faga Ala ka sira kan a kana fɔ olu ma k'olu ye sugu ye bal ahaya'u k'olu ɲɛnama de don walakina la tashuruna ko nka aw de tɛ sɔn u ka ɲɛnamaya rɔ a y'a fɔlɔ in nin m'o fana tiɲɛtigiya k'a fɔ adamaden n'i dara Ala la ka ban i ka sabali Ala danaya o jɔla ye sabali donc o sabali kɔnɔ tɔɔrɔ fɛn o fɛn b'i sɔrɔ Ala yɛrɛ de ye o doni tabaa ye Ala y'o sarabaa ye o la ko maa o maa bi faga Ala ko kan ko a kana miiri ko a sara ten dɛ ko a ɲɛnama don Ala yɔrɔ wala nabluwannakum bi shay'un minal kawfi ko diɲɛnatigɛ yɛrɛ taala ye min ye Ala ko k'an bɛna Ala jarabi ni fɛn dɔɔniw ye kabini sirankow la wali ju'i ani kɔngɔ wa naqsaw minal amwali ani nafolo cɛnw wali anfusi ani a yɛrɛw ni tiɲɛliw wa samarati ani an ni kanufɛnw fɔcogo wɛrɛ la ani yiridenw tiɲɛli
komi arabukan la samarati a bɛ yiriden fɔ nka kiraya kumaw la yiriden adamaden yiriden ye a kanufɛnw ye a den b'o la a muso b'o la fɛn minnu kanu bi jɔ a dusukun na a bɛ fɔ olu ma kiraya kuma la ko yiridenw wa bashiru sabiruna ko nka an bɛna nin lajarabi fɛn o fɛn kɛ k'a ye sabalibaw a y'olu nisɔndiya parce que sabalibaw de bɛ tila ka nin bɛɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn min na o fasi dɔw de bɛ falen k'o kɛ hɛrɛ ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye fasi fila fila ye ni tɔɔrɔ nana ka na n'i sera ka sabali k'a da ala kan a fasi dɔ in o bɛ falen k'o k'a ɲɔgɔnna hɛrɛ ye ka tila ka a double yɛrɛ ka fara o kan nin maa minnu fɔra nin ye alezina iza asabahum musibatun ko de ye mɔgɔw ye maa minnu ni tɔɔrɔ ko y'u sɔrɔ kalu u b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ko anw n'an bolofɛnw bɛɛ ye ala ta ye wa an bɛ segin ka taa ala ma o kɔrɔ ye u ka nafolo tiɲɛna wo kɔngɔ y'u sɔrɔ wo bana y'u sɔrɔ u ka fɛn wɛrɛw tiɲɛna wo mɔgɔw kɔni b'u lagosi nka i man'u lagosi cogo cogo ba ko anw n'an bolofɛnw bɛɛ ye ala ta ye wa an bɛ segin ka taa ala ma ko mɔgɔ minnu m'o fɔ ni danaya ye ulaika alayhim salawatu min rabbihim ko ala ka tuguɲɔgɔnya bɛ olu kan ka bɔ u ma yɔrɔ warahamatun ani hinɛ ulaika lahum muhtaduna ko olu de ye mɔgɔ ye minnu kananen don kana de ye lajarabi fɛn o fɛn min sɔrɔ k'a da ala kan a bɛ fɔ o de ma i kanana ala taala ɲɛ suratu bakara aya 157 a ko inna sofa wal marwa k'i k'a dɔn sofa kulu ani marwa min sha'airullahi k'olu ye ala ka tɛmɛfiɲɛ dɔw ye ala k'o tɛmɛfiɲɛ dɔw ye fɔ cogo la ala ka symbole dɔw ye faman haja ko ni maa min hejira elbaita ni maa min taara ala ka so heji aw itamarra walima a taara imura kɛ fala junaha alayhi ko gasi si tɛ a la an yatawaffa bihima a tigilama ka taa o yɔrɔ ninnu lamunumunu wa man tatawa kairan ko ni maa min yɛrɛ ye hɛra baara dɔw kɛ ka i n'a fɔ ka ko dɔw kɛ minnu t'i kan wajibi ye fa inna laha shakirul alimu ko ala ye barika da baa ye dɔɔni baa don fɛnɛ o la inna lezina yaktumuna ma anzalna ko mɔgɔ minnu bɛ fɛn dogo an ye fɛn minnu jigin minali bayinati kabini dalu baginu na wali huda ani kana la min baadi ma yata bayinu a bagine kɔfɛ linnasi mɔgɔw ye fi kitabi ala ka kitabu kɔnɔ ulaike ko tigilamaw yali anahumullahu ko ala ka danga bɔ olu kan wa yali anahumul la'inina ko dangali kɛ fɛn bɛɛ ka danga bɔ kan o kɔrɔ ye ala ye fɛn minnu jigin ko ka o walawala i n'a fɔ i ye maa kalanni ye sisan fɛn dɔ bɛ kitabu kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn nin fɛn in man ɲi mɛ mɔgɔ dɔ nana e ɲininka o la nka e yɛrɛ ka nafa kosɔn wala ni e y'o tiɲɛ fɔ o bɛna taa e juguya la e y'o dogo ka o kuma falen fɛn wɛrɛ la i n'a fɔ bibi in na fɛn caman bɛ yen i b'a ye kuma caman karamɔgɔ dɔw b'olu ɲagami diinɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o man kan ka kɛ ni mɔgɔ nana e ɲininka fɛn na hali ni tiɲɛ ma fɛn hali n'a b'i yɛrɛ kun kan a tiɲɛ fɔ a tigi ye nka ni e y'o dogo ko ala ka danga bɛ o tigiw kan ani ala ɲi bɛɛ ka danga b'olu kan illa lezina tabu nka ala ma datugu a ko fɔ ni maa min seginna kɔ wa aslaha a tigi tilara ka ɲali kɛ wa bayinu a tun ye fɛn minnu dogo a tilara k'olu ɲɛfɔ k'o walawala ulaika atubu alayhim ko ala fana bi segin ma a bɛ tuubi minɛ u ma wa anna tawwabu rahimu ala ko ale ye tuubiw minɛbaa ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnin fana tigi don ka ɲɛsin tuubiba ma inna lezina kafaru ko nka mɔgɔ minnu kafiriyara bamanankan na mɔgɔ minnu fitiriwariyara wa matu wa hum kufaru tilala ka sa k'a sɔrɔ u kafirilama don ulaika alayhim la'natullahi ko ala ka danga b'u kan wa malaikatu ani melekɛw wa nasi ajma'ina ani adamaden kelen kelen bɛɛ maa o maa i kafiriyara i ma da o ma i tilara ka sa k'i kafirilama to o kɔrɔ ye kojugu manjugu nka ni waati dɔ sera i kan ka tuubi ka segin i kɔ nka ka to a la fɔ ka t'i sa ko ala ka danga b'o tigiw kan ani melekɛw ani ala ɲi bɛɛ o tigilamɔgɔw fana k'ali dina fiha o danga min m'o kan k'u bi to o rɔ la yakfa fɔ anihum alayhim azabu ko ala ka lajaba tɛ fɛngɛya u kan wala hum yunsaruna wa ala ti dɛmɛ sikiw ye wa ilahukum ilahu wahidu k'i k'a dɔn a ka ala in ko ala kelen don dɛ
la ilaha illa huwa ko o ala kelen ala wɛrɛ tɛ yen n'o tɛ arahmanu rahimu wa hinɛ labɔlen tigi don hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don an bɛna bi tafsiri jɔya ni ala ka diɲɛ ye ni ala ye juma wɛrɛ yira an na an bɛ wuli suratu bakara aya 164 la ka taa ɲɛ n'o wuli yɔrɔ ye inna fi kalki samawati wal ardi wa iktilafu leili wan nahari wal fulki leti tajri fil bahari ni ala sɔnna inshallah juma nata an bɛ wuli o yɔrɔ la nin tun ye dakurunya damadɔ ye tafsiri la k'a lase an balima bamanankan mɛnnaw ma a badenkɛ abdurahmani jɔkolon konate fɛ aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh an balima magasin di mali tv filɛbaw aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh nin ye an don dɔ y'an ka sogo kɔrɔfɔw kɔnɔ an bɛ min kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri bannen kɔfɛ ni a bɛ lase an balimamuso maimuna tɛnɛ danbɛlɛ ani abdurahmani jɔkolon konate fɛ maimuna salamu alaikum. Walaikum salam. Aw bisimila magazine di mali filɛbagaw ni y'an dotɔ y'an ka sogo kɔrɔfɔ kɛnɛ an bɛ sogo kɔrɔfɔ min kɛ vendredi o vendredi tafsiri bannen kɔfɛ komi an y'a fɔ a ye cogo min na an ye lɛtiri caman sɔrɔ an bɛna se karamɔgɔ ma a bɛna jaabi ninnu di an ma assalamu alaikum karamɔgɔ. Walaikum salam wa rahmatulahi an filɛbaw aw yɛrɛw salamu alaikum maimuna lɛtiriw ko di. An ka maa fɔlɔ ale ye muso ye ale sogora k'a ye ko ale y'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taga yɛlɛma hôtel la. Bon an balimamuso c'est que i b'a sɔrɔ o ye kulubɛlilaka ye ka i ka minɛnw bɛɛ cɛ ka yɛlɛmɛ hôtel la mais an b'a yira k'a fɔ ni muso min sogora k'a ye k'a y'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka yɛlɛmɛ hôtel la o bɛ soteli kunkurunin fɔ o b'a yira a n'a cɛ bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni mais fɔ ɲɔgɔn kɔ in tɛ mɛn sen nɔ dilanli bi sɔrɔ a bɛ segin mais o sogo fasɔn ni mɔgɔ min sogora k'o kɛ i n'a fɔ ni muso furulen tɛ fɔ muso min don a ma furu a nana sogo k'ale y'a ka minɛnw cɛ ka taa hôtel la o b'a yira k'a fɔ o muso cɛ dɔ bɛ sɔn ka a tigɛ ka boli n'a ye k'a sɔrɔ a ma woro bɔ mais o sogo fasɔn ni cɛlamɔgɔ nana sogo k'a ye ko ale yɛrɛ yɛlɛmɛlen hôtel la o b'a yira o tigi bɛna sɔrɔba kɛ nka sɔrɔ in tɛ mɛn sen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛna baara dɔ sɔrɔ sɔrɔ bɛ baara in na nka a tɛ mɛn sen nɔ i n'a fɔ fɔlɔ an fɛ yan projet baaraw tun bɛ cogo i b'a sɔrɔ a sara ka ca mɛ ko dɔw tɛ mɛn sen nɔ o ye o tigilamɔgɔ ka sogo jaabi. Misaliya la n'o sɔrɔ a kun y'a ka minɛnw cɛ mais a ma taa hôtel la a taara a ka mɔgɔ dɔ fɛ yen. Voilà bon ni a y'a sɔrɔ muso min y'a ka minɛnw cɛ a ma taa hôtel la mais a taara a ka mɔgɔ dɔ fɛ yen an tun delila k'o jaabi o ɲɔgɔnna jaabi sogo tɛmɛni dɔ la mais an bɛna hakili jigin kɛ ni a ye minɛnw cɛ a taara a ka mɔgɔ fɛ o tɛ soteli fɔ o tɛ furusa fɔ o bɛ basigi fɔ. An ka maa filanan ale ye cɛlamɔgɔ ye ale sogora k'a ye ko verre 2 kun b'ale bolo mais kelen binna ka ci. Bon verre 2 n'a y'a sɔrɔ verre 2 bɛ cɛlamɔgɔ in bolo kelen bira k'o ci ni o tigilama n'a y'a sɔrɔ musotigi don ni muso 2 kɛra a bolo a bɛ fɔ a ye a k'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o tɛ kelen furu bɛ sɔn ka can wala kelen bɛ sɔn ka fatu mais ni muso 2 t'a bolo ni muso kelen de b'a bolo mais denw b'a bolo a den dɔ bɛ sɔn ka ala k'an n'a cɛ janya a den dɔ bɛ sɔn ka fatu verre mɔgɔ bolo k'a y'a bira k'a ci o bɛ i kanuba i masurunanoma dɔ fatuli wala fara ɲɔgɔnya fɔ mais mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ ni muso don a k'a ye verre 2 minalen b'ale bolo a tor'o la dɔrɔn kelen porokotora ka bin o cira o b'a yira a n'a ma i kɔlɔsi ni den 2 b'a bolo kelen bɛ fatu n'olu den yɛrɛ t'a bolo a bangebaa 2 n'olu balolen bɛ yen o dɔ la kelen bɛ sɔn ka fatu wala ni balimakɛ b'a fɛ ale ta ni a masurunanoma dɔ kɔni bɛ sɔn ka taa k'a dan ala k'an n'o cɛ janya. Mais n'o y'a sɔrɔ verre ninnu ma ci dun. Ni verre 2 b'a bolo n'u ma ci a b'a bolo a bɛ k'u minɛ k'u yɛlɛmɛ o b'a yira a denw wala a muso wala a masurunanamaw a bɛna hɛrɛ k'u ye a bɛna nisɔndiya ko dɔ sɔrɔ ale bɛ hɛrɛ k'u ye o b'o ɲɔgɔnna yira. An ye faamuyali sɔrɔ an ka maa sabanan ale ye cɛlamɔgɔ ye ale sogora k'a ye k'a ye jabi di a sen n'a bolo la. Bon ni mɔgɔ min sogora k'a ye k'a ye jabi da a sen n'a bolo la jabi ye musow ka masiri ye mais ni cɛ y'a ye k'ale ye jabi da a sen n'a bolo la o b'a yira n'a tigilama bɛ fanga la janfa bɛ sɔn k'a sɔrɔ a ka fanga bɛ sɔn ka can nka a bɛ can ni kɛlɛ dɔ sababu ye n'a tigilama tɛ fanga na fɔ a bɛ feerekɛla don ko 2 dɔ kelen bɛ sɔn k'a sɔrɔ
i ma faama jugu k'a ka nafolo tiɲɛ cogo dɔrɔn i ma nson ka bingalikɛlaw k'a ka bitigi dakari wala ka tiɲɛli don a kun cogoya dɔrɔn mɛ o sogo fasɔ ni cɛlamɔgɔ dɔ fana ye o sogo fasɔ ye k'a sɔrɔ a muso ma den sɔrɔ a kɔnɔ guwanlen don den ko la k'a ye ale bɛ ka jɛbi da a sen n'a bolo la o b'a yira a bɛna sababu dɔ sɔrɔ a muso bi sɔn ka den sɔrɔ mɛ ni muso sogora ka o sogo fasɔ ye o b'a yira ni muso in ye muso furulen ye a bɛna dawula sɔrɔ a bɛ bonya sɔrɔ a bɛ dɔw yɛrɛ bi sɔn ka na u ka denbajɛ la sa a bɛ bonya ni kɔrɔta fɔ muso furulen ye o ye o ka sogo jaabi n'o y'a sɔrɔ bogotigi mun sogora ala ka sɔrɔ a ma furu o b'a yira o bɛna furu sɔrɔ teliya rɔ wa o b'a yira a bɛ furu min sɔrɔ fɛnɛ o y'a sagona furu ye an ka maa naani na ale ye musolamɔgɔ ye ale sogora ko ale kun bɛ ka seli lakansara kunna bon ka sogo k'a ye i bɛ ka lazara seli n'a y'a sɔrɔ o tigilama komi e ko musolamɔgɔ don n'a y'a sɔrɔ muso furulen don a bɛ haminako dɔ b'a la o haminako in bɛna ɲɛnabɔ nka a bɛ ɲɛnabɔ gɛlɛyaba kɔfɛ i n'a fɔ haminako dɔ ye mun ye i n'a fɔ denko walima sɔrɔ yɛrɛ cogoya i b'a sɔrɔ ale ni dalen don fɛn dɔ kan mɛ furuso la mɛ o sɔrɔli o t'a bolo donc lansara ka i bɛ lansara seli la o bɛ i haminako dilanli fɔ nka a bɛ dilan gɛlɛya ni sɛgɛn kɔfɛ mɛ mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ ni cɛlamɔgɔ don ka sogo ka i bɛ lansara seli la ni a cɛ sina tɛ baara la a bɛ fɔ a ye a k'i timinanja a bɛna baara sɔrɔ nka ale ka kow bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni cɛsiri ni sɛgɛn ye donc lansara yɛrɛ ka sogo ka i ka seli i bɛ k'o lansara seli o bɛ tɛmɛfiɲɛ d'i ma e mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ɲinini na e k'o ɲinini sabali ye e ka mɔgɔ si tɛ ɲa lafiyaro yarɔ mɔgɔ dɔw kungo b'o cogo la bamanankan la a bɛ fɔ ko karisa kungo ka gɛlɛn ka sogo k'i ye lansara seli la a bɛ kungo gɛlɛya fɔ nka a bɛ ko in bɛ ɲare nka a bɛ ɲa gɛlɛya kɔfɛ o ye o tigi ka sogo jaabi n'o y'a sɔrɔ min sogora ko ale kun bɛ ka seli fana mɔgɔ min sogora k'ale bɛ ka seli fana o ka di kosɛbɛ parce que o b'a yira o tigi mago mana kɛ fɛn o fɛn na o bɛ sin ka kunnaja sɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ ten a bɛ kɛ n'ale taara yɔrɔ o yɔrɔ a mago bɛ sin ka ɲɛnabɔ ten seli bi mago dilan teliya ko fɔ an ye faamuyali sɔrɔ an ka maa duurunan o ye cɛlamɔgɔ ye wa jara don ale sogora k'a ye ko ale kunsigi ka ca kunkolodimi gɛlɛn y'a minɛ ale kunsigi ka ca kunkolodimi gɛlɛn y'a minɛ o ye damɔsɔn jira mɔdenw ye kɔrɔ ale ma fɛn farima min n'o de y'a kunkolodimi bila la mais n'a tun ma kɛ o ɲɔgɔnna an b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min sogora k'a ye ko a kunsigi cɛyara kunsigi cɛya o b'a tigi ka sɔrɔ cɛya ko fɔ nka k'a ye kunkolodimi gɛlɛn a b'ale la fana ka fara o kan nin tigilama bɛna sɔrɔ ba kɛ nka sɔrɔ in a bɛna ko dɔ kɛ sɔrɔ in sababu la min tɛ ko kɛta ye n'a bɛ tila ka kɛ kɔnɔguwan gɛlɛn ye a la yarɔ mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ fɛn sɔrɔ in bɛ tila k'u don u yɛrɛw to ko rɔ k'a ye kunsigi cɛyara mɛ kunkolodimi tilala k'i sɔrɔ o bɛ sɔrɔ fɔ mɛ e yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se i ma sɔrɔ min kɔnɔ o ye jarakɛ o ka sogo kɔrɔ ye mɛ n'o y'a sɔrɔ kunkolodimi gɛlɛn kun b'a la mɛ kunsigi t'a kun ni kunkolodimi gɛlɛn b'a la mɛ kunsigi t'a kun o b'a yira k'a fɔ haminako gɛlɛn dɔ bɛna fandanya ni fandan don misali la o kɔrɔ ye fandan don kunsigi fana tɛ a la ka kɔrɔ nka a nana sogo fana dɔrɔn k'a ye kunkolodimi gɛlɛn b'a la o b'a yira ko dɔ bɛna cun a kan min dilanli bi gɛlɛya kosɛbɛ nka ka misali dɔɔni di o yɔrɔ la ni denmuso b'a bolo i b'a sɔrɔ a bɛ sin ka bali ka na f'a ye ko ko i denmuso yɛrɛ k'a kɔnɔma don k'a sɔrɔ a ma furu bon o ɲɔgɔnna o b'o ɲɔgɔnna fɔ fantan ye an ye jaabi ninnu faamu nin kun y'an k'o lɛtiri ninnu bon Maimuna komi ni lɛtiritigiw ta banna mɔgɔ dɔ fana y'a ɲini an fɛ ko n'an sera ko k'a ka sogo kɔrɔ fɔ ale ta ye ale sogora k'a ye ko ale kɔnɔ bolilen don ale bɛ ka taama n'ale bɛ ka taama dɔrɔn an lamɛnbaaw ka hakɛ to banakɔtaa bɛ ka suru ale nɔfɛ n'ale ko k'ale bɛ i sen fɛnkɛ dɔɔni banakɔtaa bɛ seri ka bɔ bon a ko ale jɔrɔla kosɛbɛ o sogo bɛ kɔrɔ fila yira a kɔrɔ fɔlɔ a bɛ nafolo can dɔɔni fɔ a tigilama kun ni nafolotigi don i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛna a ka wari kɔnɔ a bɛ kɛ wari bɔ ye
misaliya la n'a y'a sɔrɔ nafolotigi don a ka mɔgɔ dɔw bɛ se ka farigan sɔrɔ a bɛ kɛ n'u taara dɔgɔtɔrɔso min na olu b'u ta fɔ a bɛ o ordonnance bi di a b'o san o tɛ mago ɲɛ a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ o tɛ mago ɲɛ mais ni nafolotigi tɛ a b'a yira ale yɛrɛ laban bɛna don farigan dɔrɔn min bɛ kɛ kɔnɔgan ko ye donc an balimakɛ in ka sogo ye ka sogo k'a ye ko ale kɔnɔ bolilen f'a tɛ se ka taama a bɛ kɔmɔnɔgan ko fɔ banako sira kan ani wari bɔ dɔmɔtɛmɛ sira kan ni nafolotigi don nka an balimamuso dɔ fana bɛ yen an bɛna ale ta in fɔ sa ka o sogo datugu o ko ale sogora k'a ye ale y'a kun gɔnna sadi ɲimi donna ale kun na ale y'a kun gɔnna a jɔrɔla la kosɛbɛ mais jɔrɔna ko don mais jɔrɔna ko tɛ ka sogo k'a ye ɲimi donna i kun na f'i y'i kun gɔnna an bala musolamɔgɔ fɛ o b'a yira k'a fɔ nin tigilama a bɛ kɛ jamatigi ye nka jama ni fanba bɛɛ dulonni bi to ale la i n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ san dɔɔnin b'u kun balima siraw ka ca teri siraw ka ca nka kuma bɛɛ dɔw bɛ na ko a muso bɛ banalen don dɔw bɛ na u bɛɛ jama dulonni bi to ale la nka a bɛ se yɔrɔ la ale yɛrɛ bɛ na jama nin bɛɛ gɛn ka bɔ a nɔfɛ ka sogo k'a ye ɲimi b'i kun na nka i y'i kun gɔnna o bɛ jamatigi kɛli k'a ka jama gɛn o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ mais an bɛ ladilikan min di an balimamuso ma a ka sabali a kana kunkolo in gɔnna a ka kun in ni ɲimi ninnu to yen o hɛrɛ ka bon Maimuna ni ɲininkali wɛrɛ tɛ an bɛ bi sogow datugu yan an balima magazine di Mali filɛbagaw halisa an ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin y'an dontɔ ye an ka bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ kɔnɔ an bɛ min lase juma o juma tafsir ni sogo kɔrɔfɔ kɔfɛ comme karamɔgɔ yɛrɛ b'an fɛ yan nɔ an bɛna ɲininka karamɔgɔ tɛmɛ fiɲɛ jumɛn bɛ yen Maimuna an bɛ a fɔ bamanankan la ko i ni ɲankuma tɛmɛ fiɲɛ min b'an bolo bi o ye kunkolo digi cogoya ye kunkolo digi cogo an bɛna dɔ fɔ o kan bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ kɔnɔ komi an y'a jira k'a fɔ laadala bamananw tun ye kɛcogo ani kɛdon ani kɛ waati kɛ fɛn kelen kelen bɛɛ la ka da mɔgɔw bɛɛ ni u kɛcogow kan bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la muso minnu bɛ yen ni furuko ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ kosɛbɛ olu kun digili don kɛrɛnkɛrɛnni tun b'a la u bolo o caman bɛ yen u tun bɛ o kun digi arabadon wula fɛ lazara kɔfɛ ka taa se tilebi waatiw ma o kunkolow fana ni a tun bɛ digi cogoyaw tun b'a la u bolo u t'a digi k'a kɛ digili misɛnmanin ye k'a kɛ digili misɛnmanin u b'a fɔ ko digili misɛnmanin Maimuna u b'a wele cogo di u bɛ kundigi ka misɛnya ɲɔgɔn kan u t'a digi k'a kɛ o cogoya ye parce que olu ka jate la o b'a kungo gɛlɛya donc u tun b'a kɛ tulukalaba dɔmɔdɔ ye ten naani ninnu wala donc bamananw ka tɛmɛfiɲɛw la u tun bɛ o muso furu mana gɛlɛya minnu ma u b'a kun digi arabadonw la a bɛ to ka jebiw fana da mais muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ depuis u fitinin cɛw bɛ to giri la a nɔfɛ cɛw bɛ to giri la a bɛ kɛ komi kɔngarazi muso don ni u tun sɔmina o la musomanin min nɔfɛ o kun digili u tun bɛ olu digi alamisadonw fɛ u b'a digi alamisadonw o b'a to mɔgɔ minnu bɛ girin min bɛ na o bɛ kɛ furukɛla cɛw ye n'o tɛ ni fɛn sanga wulila jama min bɛ girin u bɛ girin de fɔ ka n'a tiɲɛ k'a bila a si tɛ kɛ sɛbɛkɛla ye donc bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la muso furubɛli sanga bɛ minnu na kosɛbɛ olu kun ka kan ka digi alamisa mais sanga tɛ minnu na ni furuko ka gɛlɛ o ma arabadon wulafɛlaw na u b'a kun digi nka u tɛ a kulukala cɛya u b'a kɛ kulukala 4 ɲɔgɔn wala 7 walima a mana cɛya a kana tɛmɛ 5 kan o ye kun digi cogoya ye maintenant ni muso minnu furulen don a dɔw bɛ yen n'u furula i b'a sɔrɔ u n'u cɛ gɛlɛya bɛ kɛ u n'u cɛ donc gɛlɛya bɛ minnu n'u cɛ bamananw ka tɛmɛfiɲɛw la olu kun digili tun bɛ kɛ tɛnɛndon mais a bɛ digili bɛ kɛ ka kun yanni selifana fanfɛlaw cɛ n'a bɛ digi fana u b'a daminɛ a numanfɛ kɛrɛ u b'a ko côté gauche wa u b'a daminɛ o fɛ ka taa n'u y'o digi u bɛ tila ka na kininfɛta in digi wala côté droite digi u tun b'o kɛ o ye gɛlɛya dɔɔnin bɛ minnu ni u cɛw cɛ mais minnu ye musokɔrɔbaw fana ye n'olu si birindilen don
nga dɔw bɛ n'u si birinira waati bɛɛ i b'a ye farikɔn tɛ ban u la fɔ kuma dɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko subagaw bɛ u nɔfɛ juguya b'u nɔfɛ o musokɔrɔba ninnu u tun b'olu kun digi sibiri donyaw fɛ ka jɛbi da u fana senw na o tun ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ dɔw ye kun digi cogoya kan musow ka ko la Maimuna ni ɲininkali dɔw b'i fɛ. O musokɔrɔba ninnu n'olu kunkolo kun ma digi o don na yalima gɛlɛya dɔ tun bɛ sɔrɔ o la. Gɛlɛya dɔ tun bɛ sɔrɔ a la parce que yarɔ diɲɛ yɛrɛ fɛn o fɛn diɲɛ dacogo la Ala fɛ kow dilanlen don ni sababuw de i n'a fɔ misali la ni ji min nɔgɔ ye mɔgɔ min minɛ ji de ye o fura ye nin yɔrɔ la donc nin fana bamananw ka tɛmɛfiɲɛ na an'u ka kow sigi cogo la u tun ka jate y'a jira k'a fɔ ni musokɔrɔba olu kun bɛ digi samedi donyaw ninnu fɛ juguya minnu ani fɛn minnu ka kan k'u sɔrɔ a tun bɛ o kunbɛn bon denmisɛnninw fana an y'a fɔ cogo min furuko ka gɛlɛn minnu ma n'olu ta tun bɛ digi araba wulayanfanw fɛ a bɛ kɛ sababu ye komi a bɛ digi araba wula dɔrɔn don bɛ kɛ alamisa kɔnɔ donc a bɛ kɛ sababu ye u ka siriw daw bɛ yɛlɛ halisa ni ɲininkali wɛrɛw bɛ yen i bɛ se k'olu kɛ. Sanga tun bɛ npogotigi minnu na n'olu kunkolo tun bɛ dilan o npogotigi ninnu ni yalima ni olu kunkolo tun ma dilan o don na a tun bɛ kɛ ko sabu ye mɔgɔ ninnu bɛ fara u la. Wala ni u sanga bugu la kojugu komi an y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen depuis u sin ma bɔ i b'a sɔrɔ u ko ka di mɔgɔw ye cɛmisɛnninw bɛ girin mɔgɔkɔrɔbaw bɛ girin bon ni bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la ni a kun ma digi nin don ninnu na yarɔ ni mɔgɔw girinna a nɔfɛ bɛɛ bɛ taa dɔ kɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa moriw fɛ a ye nin kɛ tan n ye muso dɔ ye n b'a fɛ k'a furu bon u bɛ taa o siri o baara minnu kɛ donc n'a bɛ digi alamisa u ka jate la o siri ninnu tɛ se ka a tigilama sɔrɔ a kɔni bɛ kɛ mɔgɔ min bɛna bɔ a kɔ o bɛ kɛ furu cɛ yɛrɛ sabatilen ye o tun ye u ka jate. Nin tun ye dakurunya damadɔ ye bi kun digi cogo kan an ka dɔnta hakɛ la nka halisa aw kana ɲinɛ n'an bɛ ka tɛmɛfiɲɛ ninnu fɔ ni mɔgɔ min y'a dɔn i bɛ se k'a dɔ sɔsɔ a la wala i bɛ se k'a dɔ fara an kan ni hakili ye a bɛ o lɛtiriw bila ka na an tɛ ɲinɛ halisa an sigi o sigi kɛnɛ ninnu kan an tɛ se ka wuli n'an ma Nafi Dugure fo Bolibana ka don nka a sigilen bɛ Faransi a cɛ tɔgɔ ye Ibrahima Jalo an kɔni an b'ale fo waati bɛɛ a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ Faransi an ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye professeur ye Alasani Kɔnɛ ye an b'a fana fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la parce que n'i y'a ye aw bɛ anw sɔrɔ k'an filɛ wala k'an kumakanw lamɛn ton bɛ bɔlɔ la bɔlɔ bɛ fɛn na o ye professeur Alasani Kɔnɛ ka cɛsiri ye mais an bɛ min ɲini an lajɛbaw fana fɛ n'an ka émission ninnu ka d'aw ye ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ komi bamananw ka tɛmɛfiɲɛ kɛnɛ kan an n'o bamanankanw fɔ ni aw b'a fɛ ka publicitéw bila ka na o fana n'olu nana an bɛ se ka o publicitéw fana k'an bolo fɛ nin tun ye dakurunya damadɔ ye a badenkɛ Abdramani Jɔkolon Konate ani a ɲininkanba n'o ye Maimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ